journée FIFA ale kɔni kɛra duratan kɛra waati fila don caman bɛ yen nɔ bɛɛ lajɛlen kɔni ye sen lajɛ kɛ donc ni fiɲɛ wulila bɛɛ lajɛlen bolo bɛ kumana minna na an b'a daminɛ Mali la Mali ale tun bɛ Marocain fɛ yen nɔ Marrakech o kumana duratan fila sɔrɔ ka kɛ fɔlɔ ani Mauritanie filanan ani tɔgɔ di vice champion d'Afrique n'o ye Nigeria ye ani olu karila ɲɔgɔn na o kumana a bɛɛ lajɛlen bɔra sɔngɔ kelen na fila ni fu o tɛ se ka Sulemana o kumana kun na ɲɛ tɔ o bɛ wala ɲɛfɔ an ye donc Bakari y'a fɔ cogo min na donc Baniya duratan fila kun don ka se ka durantanaw lajɛ donc de karamɔgɔ Eri Seku Shell donc a n'a ka cɛdenw boko fɔlɔ yɛrɛ kɛra Bakari y'a fɔ cogo min min ye mars kalo in tile 22 n'o bɛna jumadon ma Mali ni Mauritanie ɲɔgɔn sɔrɔ donc dolanci yɛrɛ kɛra min ye Grand Stade de Marrakech kɔnɔna la donc la n'i y'o jateminɛ kɛ boko fɔlɔ in na Mali ye se sɔrɔ fila ni fu la donc an b'a fɔ min ye El Bilal Touré ale ni Modibo Sagna olu kɛra o bi dɔbaga ye donc an bɛ se ka fɔ tile 4 kɔfɛ n'o bɛna mars kalo tile 26 ma n'o tun ye kunungo ye sa Mali ni Nigeria ɲɔgɔn sɔrɔ y'a fɔ cogo min na le vice champion d'Afrique Mali ye se sɔrɔ Nigeria fana kan min ye 2-0 donc a 2-0 fana na donc an b'a fɔ min ye El Bilal Touré Bakari ale ni Kamori Doumbia donc olu kɛra min ye Mali ka cɛdu gosila ye min ye Mali fan fɛ donc o la jateminɛ na sa i b'a fɔ boko fila Mali ye sebaya fila kɛ ka cɛdu 4 sɔrɔ ka don cɛdu foyi ma sɔrɔ ka don min ye Mali la Bakari donc a bɛ se ka fɔ préparation kɔni o ɲɛna min ye Mali kɔni ale fanfɛla la nka o bɛɛ kɔfɛ ni jateminɛ kɛ Eri Seku Shell yɛrɛ Bakari donc a nan bɛ min ye Mali équipe nationale kunna depuis le 7 mai 2022 fo kana se bi ma an bɛ kuma na nin waati kofɔlen min na Bakari donc a ye match 22 de kɛ donc ni compétition bɛɛ lajɛlen n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a match 22 la a ye sebaya 14 a y'o de sɔrɔ ka kɛ match nul 2 donc a ye défaite 2 o fana kɛ o défaite 2 kelen kɛra min ye Gambie contre la kelen kɛra min ye Côte d'Ivoire contre la match 2 olu interrompira donc a match fɔlɔ yɛrɛ kɛra min ye samedi 26 mars kɔnɔ septembre kalo tile 26 o hukumu kɔnɔna la Mali ni Zambie ka durantan san kɛra sababu ye k'o match tiɲɛ donc kɔfɛ septembre kalo tile 12 donc match min kɛra min ye Abidjankaw fɛ yen nɔ o ka stade IPMB kɔnɔna la Mali Côte d'Ivoire san fana kɛra sababu ye k'o match kɔni tiɲɛ Bakari donc an bɛ se ka fɔ pour le moment ni waati kɔnɔna Bakari Eri Seku Shell a ka bilan na 22 match 14 victoires match nul 4 fila interrompira défaite 2 cilo 41 a y'o de sɔrɔ ka don en 22 match donc ka cilo 12 ka sɔrɔ ko encaissé ni waati na ka coup d'Afrique des Nations kɛnɛ kan donc a bɛ kulo kuncɛ min ye quart de finale la Bakari Cissé donc en tout cas an bɛ se ka mun fɔ a la pour le moment le bilan de Eri Seku Shell à la tête des Aigles du Mali voilà donc a ye dɔ kɛ caman kɛ nka Bakari belebele yɛrɛ kɛ bɔlɔntanko 22 la i ye se sɔrɔ siɲɛ 14 i ta sera siɲɛ 2 match nul 2 kɛ o tɛ tiɲɛ a match nul 4 match nul 4 awɔ tiko 2 awɔ tiko 2 match 2 fana interrompé victoire 14 d'accord a ye dɔ kɛ Sulemana a ye Bakari belebele don statistique kɔni na a ye kuma tɛ statistique dɔ ɲɛna a ye kuma tɛ nka tasiko 2 in kelen ale bɛ an ma ɲinɛ o kɔ dɛ an tɛ ɲinɛ o kɔ fo an dabali fara Sulemana o tiko kelen in o de y'a ko yɛrɛ tɔ bɛ tiɲɛ a ɲagamina o de ye ko yɛrɛ tɔ bɛ tiɲɛ nka hali bi an bɛ taa dɔɔni n'i y'a ye k'a fɔ a taa tɔɔrɔ ni komi sisan yɛrɛ k'a fɔ a ko ne kipu yɛrɛ man di kosɛbɛ a ye maa caman bɔ a la ka taa denmisɛnnin caman ye ka tila ka taa nin résultat fana sɔrɔ tuguni donc Mauritanie b'a ko peut-être ko fanga man bon kosɛbɛ donc Nigeria kɔni ko ne vice champion ye donc d'Afrique hali n'a sɔrɔla o tuma na min a ma koloma belebeleba caman fana tun bɛ yen nɔ olu fana ma ye an fana ka maa koloma caman fana tun t'a la an b'o fana fɔ mɔgɔw k'o faamu dans tous les cas donc a wolo de ye Nigeria ye Nigeria tɔgɔ de b'a la caman ko o Simonu ma joué Karisa ma joué n'a ma kɛ cogo o tuma na Nigeria de Nigeria ye an fana ka belebelew caman tun t'a la o tɛ wa o tuma na nin bɛ kɛ sababu ye Sulemana min ye FIFA ka classement ye Mali mi yɛrɛ kosɛbɛ an bɛna progression ba de kɛ nin na ni moyen t'a la victoire 2 match internationaux la ka tugu ɲɔgɔn ta donc vraiment o kɔni an bɛna point ba sɔrɔ nin ko la donc min y'a ko tɔ ye hali bi an ka fara ɲɔgɔn kan ne b'a dɔn k'a fɔ Sulemana n bɛna kuma kelen f'i ye an ka fara ɲɔgɔn kan Mali kɔni coupe du monde ko in ne kɔni ɲɛ b'a la k'a fɔ an kɔni an ka surun a la tuguni salan ko ta an surun a la kosɛbɛ fo ka taa se an kɔni ka surun a kan o ɲɔgɔnna bɔ fɔlɔ avec Magasuba il faut jouer un match à domicile un match aller pour se qualifier pour la coupe du monde donc an yɛrɛ de batira an ka so yan donc an yɛrɛ bati an ka kɛ ten an yɛrɛ batira an ka so yan ko f'an taara ɲɛ sɔrɔ yen donc yɛrɛ ko an kɔni surunyana coupe du monde na o kɔni y'a dan ye mais ɲinan ta in an filɛ sira min kan sisan donc min ye yɛrɛ dɔrɔta tɛmɛna ka ban an ma victoire kelen sɔrɔ wa ani match ni an joli an ye victoire kelen ni nul kelen kɛ match nul kelen voilà an y'o kɛ voilà an ka poule kɔnɔna na donc koloma jeni ani Ghana bɛ jouer mois de juin Ghana voilà
jalo kana fabrada la blé fana ka be reconstruction na ta tien donc maintenant moi je pense que au point là on a blé pour fana kono ko privé de qualifier ta coupe du monde na moi je pense que vraiment équipe membre no watina ni de kram nasra mo ta chula aka chala fe am siga nyira bon ngula premier bita na meilleur deuxième nani fana bita do championnat minimum doké o fana o jato la kilomètre mo lula ka ta coupe du monde fana kenega très bien ari mal bita coupe du monde wala nek ko ni ko no la ko mi sulo ni ma lon ta deuxième kula goyi am pour le monde na donc moi je pense que honnêtement donc mal de kon ngaka anyesoro mais ba match nous fana na de kramo fana ka akali son chama tiré match temeno fana na o de ale fana ka problème ira fana chama voilà ma fait voilà donc problème ira na sano Eric akanake Eric ko drone fana akanake ko joro fana ka ko drone quoi c'est ka Eric demain parce que Eric nous ma abla comme coupe du kan bani avaka continuer ou quoi demain akanana tien fana no bo ñogon deme hakilna ko ñu fallait ñogon ci hal technicien mu ndeno ko hakilna fallait la pour que au moins ce résultat final be soro parce que le résultat final te de rana se qualifier ta mondial la mu ngata coupe d'Afrique ta donc hakilna fra ñoo ka deme dula no ko même mi ngon gadne ata coupe du monde coupe d'Afrique Italie anga fana kana yede ngango objectif flanae moi je pense que l'objectif premier du Mali aujourd'hui c'est une phase finale de la coupe du monde no ba ro de fora la contre c'est ça la phase du monde voilà mais coupe d'Afrique Italie dans ça c'est un jeu tout peut arriver sinon cette année les Mali quand même ont été partis comme outsiders à la coupe d'Afrique des Nations mais finalement donc l'appétit vient en mangeant on a vu que le Mali peut vraiment prétendre à gagner la coupe le trophée continental mais on a vu que donc un petit truc seulement à Kouchena donc Italie au Corée donc tu vas être très bon il te cousero tu peux être mauvais il te cousero mais voilà mais moi je vais dire tout simplement que donc pour se qualifier pour la Coupe du Monde aujourd'hui quand même on a l'opportunité de se qualifier pour la Coupe du Monde pour la première fois de l'histoire dans notre histoire donc raison pour laquelle il faut que on force bien Franyonga donc autour de l'entraîneur maintenant pour que Baraka Seke l'entraîneur lui aussi l'a dit c'est un position là il a dit aux entraîneurs lorsque les entraîneurs ont dit que les mourulés ou la foyer comme on a eu pour voiture de guerre la pour gagner demain ko daw tukura ko gare tudara ko donc il a ouvert à tout le monde donc désormais il va travailler il va faire des réunions avec les techniciens nabi chuo pour gagner donc lui il est là pour le Mali donc là quand même donc nous fera déjà si les autres techniciens quand même nous fona sonoma donc il est d'accord ayawele kana donc malikodo donc moi je pense que nous kara chala fait amanya soro quoi donc l'objectif pour moi pour le Mali c'est une première coupe du monde maintenant en ce qui concerne les trophées coupe koni coupe tita kwa kadiete coupe fin chamba kono voilà fin chamba kono il sait gagner payé il travaille d'Astrala il sait qu'à Kubuta Sénégal ouvre Kubuta le premier tour là ainsi de suite on peut voilà quoi donc dans tous les cas c'est que l'objectif pour moi quand même ça c'est une première coupe du monde et pour le Mali ça sera vraiment salutaire pour l'entraîneur bien Soumana on a Mali Yanyesro fla odo ba ay flaga donc matin no voilà donc vai ka fosa mi ndura tan ko ni chama fana kera gui ma chama yi kwaro nyongwala na mara no amna leka fo mi ngoni e Burkina Faso ha ko ko ni amano gare donc ale ko ni yara li libi karla nyona o ko kera jumate bene o kera kili ani fly donc Burkina Faso ko mana ko ma se ka nyesro libi ku u jaw ko la folo parce que ku mo bolo wala kay ku nyini quoi les étalons de Burkina donc voilà on est Niger fana karla nyona donc c'est no kumire no Casablanca o bara kili ani kilina Togo wafi machi bebe ga Maroc bari ben koroda kudumoni ale ne coup d'Afrique la kafi voilà la resawati infrastructure bu fi la voilà organisation nge pour ga ko jitemne Togo ñu kon fleka match ni wala tugu nyoko de Sulmana sabu ka niya sangile machima fo Togo ma ko kili hey sangele donc un an d'invincibilité parti donc d'emblée tout nani benadro ma it funa jale machinili baro ni malibe malay na to fara utade kanitani atari baro ni kana sa donc kele ani kele donc on limite akaroye donc bolna banna kungo Casablanca ya famu maintenant wala go no kono wari donc nous bena ya lu kan dura ta folola bene kono wari ya lu derede flani fla et on wuce champion
champion ka kɛra cogo di ma gɛlɛyara kunun ko champion d'Afrique kununa u ye Uruguay minɛ Uruguay u tɛ contre l'équipe C de Uruguay voilà équipe C de C de écoutez ne ko de bagari très bien ko kay u ye Uruguay minɛ ka dasi Uruguay ɲɛka 2-1 o kɛra Sulemana nga ma nɔgɔ dɛ cɛnin kelen b'u bolo sisan a bɔ jouer yɛrɛ nin ko Kolela Doué a Doué Guéré il est Guéré bon di famu koyi non nin duelen don a Doué a fila ɲɔgɔn u b'u ka jɛ France équipe nationale fɛ ale b'u ka jɛ Côte d'Ivoire fɛ non ale duelen don a duelen don dɛ non duelen don Doué ale bɛna duguya de kɔnɔwarikaw ma donc bɔlɔ yɛrɛ bantolani donc 2-1 Sulemana n'o bɔra yen nɔ Algérie kɔni tiɲɛ tiɲɛ kɛn tɛ ka ɲɛ sɔrɔ défenseur kolondenw défense man ɲi u ma se ka ɲɛ sɔrɔ cogo si la kunu ko sen nɔ kunbere nɔ a ma nɔgɔ dɛ Afrique du Sud u b'a don Fati la hota finalement ballon bɛ taa ban 3-3 la bi wɔɔrɔ ne sɔrɔ da match la Fati donc kɛra duratɔnba ye donc mais Egypte tɔgɔ fana fɛ yen nɔ u bɛ tournoi ba dɔ fana organiser yen nɔ ko tɔgɔ da ko tɔgɔ de Cairo Cup donc Cairo Cup la Egypte kɔni ale bunna koyi a ka so u y'a dasi Sawasan ko t'a la de jɛni Sawasan Egypte o ka de karamɔgɔ